الحمد لله الكائل في محكم تنزيله إن الله مع المحسنين ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادين تبسر فلا جباو مليكونو مليكوكا كوفو كاولين ماندون سانغا نواتي أو كجمكا مانديكا نفما كو دين برو نيجمكا كرنكرني تبسر فلا سافر madola ka wuli ka se lalimu ma o sigiyɔrɔ la sanga ni sanga ka lalimu dɔw yɛrɛ bisimila telesiri fila jabala kɔnɔ anu bɛ kuma Allahu Taala ka diinɛ saluma kan an ka bi ma welele o de ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Al Hussein Traoré ni ale bɛ wele ko Ba Mariam ka bajo a sigiyɔrɔ bɛnnen do Senu Lafiyabugu ma jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ye Rawdatul Janna o karamɔgɔ do ani ale de bina baro kɛ bi an karamɔgɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh denbaya bɛ di an b'a Ala fo k'a barikada kalandenw baasi foyi t'o la taamaɲɔgɔnw bɛɛ u bɛɛ lajɛlen ka alhamdulilahi bisimila an ka jɛmukan mandi kan ayiwa la baasi alhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ Al Hussein Traoré ale ka foli kɔma seginne an n'a bɛna baro kɛ fɛn ba ka bi min a jɔyɔrɔ ka bon société kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon diinɛ la Ala yɛrɛ mankutu ni min ye ni o de ye ɲumanya ɲuman a ka di bɛɛ ye ɲumankɛla ko ka di bɛɛ ye ani an karamɔgɔ Al Hussein an bɛna baro kɛ o de ka bi ni Ala sɔnna a ma Al Hussein an b'a mɛn ko ɲumanya ɲumanya ye mun de ye ayiwa alhamdulillah a'udhu billahi bismillahi wa billahi ومن الله وإلى الله وصلى الله على محمد رسول الله سلم وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الأحيار الأبرار ومن وعلاهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله أنك لينكو كتنغني الله في كبو شيطان ما أن بان سينسيني على تغبر كماني أدمنا ما سمنا أبلا بان فما منا ala min ye danni daminɛ ka sɔrɔ foyi ti inshallah fɛn bannen bɛɛ kɔfɛ bonya bɛ segin fama min ma an b'an sinsin n'a tɔgɔ ye inshallah ka sɔli kɛ Baminata ka baco kan n'o de ye Mustafa ye sallallahu alaihi wasallam a n'a somɔgɔ sanumanw n'a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa y'i sen da u sendano na ka taa se don ma nafolo t'a ɲɛ don min fo nafolo min kɛra sira ɲuman kan den t'a ɲɛ don min na fo den min bilala sira ɲuman kan walima ni e yɛrɛ ka ɲumanya ye inshallah ka sɔrɔ ka foli lase lamɛnbaa ni filɛliba bɛɛ lajɛlen na Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye sɔli ala Muhammad salim o la i ye ɲininkali kɛ fɛn min kan n'o ye ɲumanya ye ni ko ɲumanya yɛrɛ ye jumɛn ye an b'o jaabi di ni lamɛnnikɛlaw ni filɛlikɛlaw b'a faamu cogo min n'o tɛ ɲuman yɛrɛ ye fɛn min ye si ka ti min na fiyewu fɛn dɔ min maa si tɛ se k'a kɛ k'i bɛ tila ka nimisa a la n'i y'a lajɛ ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen bɛ sigi kan min yɛrɛ kan o ye ɲumanya ye Ala yɛrɛ ka ɲɛnamaya bila ka na adamadenya la a ma k'a fɛ foyi kama fo a ko a ye ɲumanya kɛ aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ n'i y'a jateminɛ kuranna aya caman bɛ yen alikuranɛ kɔnɔ Ala bɛ kuma an fɛ ɲumanya la min kan et puis a ɲumanya fana bɛɛ la a bɛ tila k'a fɔ an ye de tuguni a y'a kɛ mɛ ni aw y'a kɛ a foyi tɛ se ni Ala ma bali walakin a bɛ segin ka taa aw yɛrɛ de ma aw min ye ɲuman kɛbagaw ye o kuranna aya dɔw b'an bolo Ala b'a fɔ man zallazi a bɛ fɔ cogo di man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bizallamin lil abid n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ la donc n'i y'a lajɛ kuranna aya de bɛ kɛ ka kuranna aya tafsiru o kɔrɔ ye kuranna aya dɔ de bɛ kɛ ka kuranna aya dɔ kɔrɔfɔ n'i y'o lajɛ Ala ko n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye juguman kɛ i y'o k'i yɛrɛ la ni Ala kɔni ma kɛ fiyewu ko n'i ye jɔn tɔɲɔbaa ye o kama ne y'o fɔ n ko n ye kuma dɔ fɔ a gɛlɛyara diɲɛ ma kosɛbɛ n ko Ala ma maa si dan fantanya kama mais ne y'a ye kuranɛ kɔnɔ Ala ye fantanya fɔ
donc ala ye fantanya fo ne dun tilala k'a fɔ n ala ma maa si dan fantanya kama an karamɔgɔ Jawara i b'a sɔrɔ an bi sigida min na sigida tɔgɔ bɛ k'an bila yan n'o de ye Moribabugu ye Moribabugu yan i b'a sɔrɔ waritigiw bɛ yan n'u sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka jaka fara ɲɔgɔn kan u bɛ Moribabugu bɔ fantanya la fiyewu cogo di mais miliyarditigi caman bɛ yan minnu ka jaka n'a farala ɲɔgɔn kan ka Moribabugu fantanw fara ɲɔgɔn kan ni Moribabugu fantan ye mɔgɔ 100 ye ka miliyɔn 2 walima 3 d'u ma ni anw ka jaka de ye a y'a kɛ ka baara kɛ tari san wɛrɛ aw fana na jaka bɔ fantanya tɛ ban a bɛ ban Senu k'a kɛ ten Falajɛ k'a kɛ ten Bangoni k'a kɛ ten c'est-à-dire anw ka waritigi minnu bɛ yen u ka fara ɲɔgɔn kan taa an ka togodaw la i tɛ se togoda si la ni buguda min bɛ yen ni buguda min bɛ yen maa 10 de bɛ yen o du ta in na i b'a sɔrɔ mɔgɔ 1 bɛ sɔrɔ yen min bɛ se ka jɔ ni du 9 tɔw ye mais e k'an ka jakaw b'o cogo lajɛ sigida la bi kɛ ne ka jaka ka kan ka kɛ miliyɔn 10 ye miliyɔn 10 in na ne bɛ n'a yan nɔ n bɛ na Moribabugu la yan ne bɛ miliyɔn 1 partager 200 200 400 ni 1000 ne ye yɔrɔw ye denmisɛnninya la an kun bɛ taa jaka minɛ a yɔrɔ la musokɔrɔba dɔ sara o jaka minɛ yɔrɔ la a m'a sɔrɔ o ma fɔ n ye dɛ o kɛra ne ɲɛna ne o yɔrɔ kelen in na muso dɔ taara jaka minɛ a y'a sɔrɔ a jubaatɔlama a den tɔɔra a la a furu sara a ma 1000 sɔrɔ Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Bon amini arabe an ka ɲumanyaw bɛ ka kɛ tan de bi mais ka sɔrɔ Ala ko an k'a kɛ cogo min na a bɔra o minɛn kɔnɔ o to yen n'i ye kuranɛ lajɛ kuranɛ b'a fɔ an ye ɲumanya hakɛ kan n'i ye sura lajɛ sura min bɛ wele suratul Baqara aya 100 aya 12 n'i y'a safaha lajɛ safaha 17 Ala b'a fɔ cogo di a ko bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. N'i ye ɲumanya lajɛ ɲumanya ka hakɛ la suratul Baqara la aya 112 a safaha 17 Ala b'a fɔ bala tiɲɛ don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la man aslama wajhahu lillahi ni maa min sɔnna k'a ɲɛda di Ala ma k'a ɲɛda segin Ala ma k'a ɲɛda feere Ala ma o kɔrɔ ye mun ye kuma in mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de la kuma in bɛɛ kɔnɔ o ye kuma laban yɔrɔ ye a ko wa huwa muhsinun o tigi tilala ka kɛ ɲuman kɛbaga ye jumɛn kama lillahi Ala kama a ma dan o ma a tilala ka min tugu kuranna aya in na a ko falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bon o tɛ lahara ye fɔlɔ dɛ dɔ b'a ye de ko nin sara in Ala k'an bɛ lahara ma bali kuranna mɔgɔ bɛ kodɔn dɔ de la fo e min bɛ kuranna tafsiru di fo e k'o kodɔn sɔrɔ kuranna kɔnɔ n'o tɛ kuranna kɔrɔ fɔli bɛnnen t'i ma misali la sisan ne nana 1000 de bɛ n bolo yan ne ko n ko sirifila aw ye n wele bonya kɔnɔ 1000 filɛ a y'o minɛ aw k'a kɛ ni te sɔngɔ ye mais ne kɛtɔ ko 1000 in di ne bɛ ka siran est ce que ni ne ye 1000 in di ne bɛ 1000 wɛrɛ sɔrɔ wa i y'a ye mais ka sɔrɔ Ala ko baco ni 1000 in yanni k'a di 1000 kun t'e bolo jɔnni ye 1000 in d'i ma Ala o kumana wari in di yɔrɔ la wala khawfun alayhim i kana siran wari in bɔ yɔrɔ la ni aya in mɔgɔ bɛ kɔrɔ fila la mais dɔnnibaa dɔ bɛ se k'a d'i ma k'a mɔgɔ bɛ lahara dama de la bali fo kuranna ka ɲini ka dɔn fɔlɔ wala khawfun alayhim wala hum yahzanun mais a ye mun fɔ a ko falahu ajruhu inda rabbih e bɛ n'i ka wari min di a ditɔ kana siran Ala de y'a d'i ma wa n'i tilala ka kara ko k'a don Ala kelen ma wa e sara wajibiyara Ala kan Ustaz
an karamɔgɔ ye ɲumanya ye o kuma na ɲumanya ye fɛn dɔ ye min an nalen bi ni kuranna aya caman ni ala sɔnna ma hadisa tɛ dɛ nin na ne ma kanu ka kala rasulullahi ni ala sɔnna ma bari min bi fɛ ka ban ɲumanya kɛli la a b'a fɔ kala rasulullahi tɛ tiɲɛ mais ni ko kala Allahu tabaraka wa taala kuma wɛrɛ ni ala sɔnna ma inshallah amina ala rasulullah an baden tɛbɛsirifila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na aw bisimilalen don aw ka jɛmukan mandi kan n'a bɛ fɔ a ma ko diinɛ baro nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wuli ka se lalimu ma sanga ni sanga ka dɔnnibaa dɔw yɛrɛ bisimila tɛlɛsirifila jabala kɔnɔ an ka bi maa welele o de ye an karamɔgɔ Usazul Fadil Al-Husseini Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu Lafiyabugu ma jɛkulu bɛ yen min ye silamɛya dɛmɛtɔn jɛkulu ye n'u bɛ wele ko Rawdatul Janna olu ka karamɔgɔba don ɲumankɛla don ale yɛrɛ bɛ ka kuma fɛn min ka bi o ye actualité ɲumanya a nafa an karamɔgɔ yali ɲumankɛla maa min bɛ ɲumanya kɛ maaw ye ka jigiw tugu nafa bi a tigi yɛrɛ ye diɲɛnatigɛ la ka kɔn lahara ɲɛ yali lahara fɛnɛ a tigi bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ wa alhamdulillah i ye ɲininkali min kɛ ne fana bɛ ɲininkali segin setigi ala ma n'a ye min fɔ n ye n bɛ jaabi o la a na kɛ jaralaka dɔ kɔnɔ ko wahayu de bɛ jigin inshallah wahayu jigin tɛ mais ɲininkali bɛ segin ala ala sɔnna ma i ye ɲininkali min kɛ o ye ala ka kuranna aya ye o de wa anfiqu fi sabilillah wala talqu bi aydikum ila tahalukati wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin an bɛ suran lajɛ hali sisan suran min ye suratul baqara ye a aya 195 safaha 30 ala ko cogo di a ko wa anfiqu a ye ɲumanya kɛ a y'a di Allahu akbar n'aw y'a di aw kana dan dili ma dama a ko a y'a di fi sabilillah dili sugu ka ca mais a ko n'i bi dili k'a kɛ fi sabilillah mais dili fana kɔnɔ a ko wala tulqu bi aydikum ila tahaluka misali la hali sisan kuma kelen de don ne bɛna ɲumanya min kɛ ne bɛ k'a ye de dɔrɔn ne bɛna min di fɛn dɔ de bɛ bɔ a la mais ka sɔrɔ ala ko k'i bɛna dili min kɛ nin kuranna aya in jiginna azuwa dɔ de senfɛ ala kira n'a ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ mais dɔw nana tuma min azuwa bɛna se dɔw nana o na ni 100 ye min bɛna ni 50 ye min bɛna ni 1000 ye ala ko muhamadu a f'u ye k'u bɛ fɛ ka min kɛ u kan'a kɛ ten dɛ n'u y'u yɛrɛ to halaki bolo 100 100 10 50 n'aw taara kɛlɛkɛyɔrɔ la kafiriw b'a data u la dɛ bon o misaliya ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ de b'i to ɲumanya kɛli la f'i bɛ t'i jugu sɔn i b'i jugu min sɔn a bɛ tila ka k'i nin ye cogo di morikɛ an karamɔgɔ i t'a fɔ maa si ma hɔn o tigi ka tila ka kɛ i jugu ye kɛ cogo t'o la fiyewu karisa hɔn 1 hɔn 2 hɔn 3 wallahi hali n'a tigi bɛ fɛ ka pɔsɔni k'i la n'a miirila sini n'a nana i bɛna hɔn fɔ a ma o pɔsɔni ale tɛ bilen dɛ n'a ye mɔgɔ wɛrɛ ye min ka kan k'a k'i la a b'o de bali u bɛ nin f'u ka kuma kɔnɔ ko ɲumankɛla ko ka di mɔgɔw ye a ko ka di ala ye ayiwa alhamdulillah hɔn de b'o sɛn adamaden ma maa o maa ye ɲuman kɛbaga ye n'i ye mɔgɔw dan ni ɲumanya ye ala bɛ sɔn i bɛ mɔgɔw dan ni nin tigiya ye i bɛ mɔgɔw dan ni nin tigiya o kɔrɔ ye i bɛ mɔgɔw dan kanuba caman na maa o maa b'a di i bɛ kanu hali bakilu bɛ ɲumankɛla fɛ bakilu ye jumɛn ye maa min tɛ sɔn ka ɲuman kɛ a b'a kɔnɔ ko ni n y'a di a bɛ ban o yɛrɛ de ɲumankɛbaga ka d'a ye bari a b'a miiri ko don dɔ a bɛna di ne fana ma o tuma na an karamɔgɔ nafa min bɛ ɲumanya la sika tɛ min na fiyewu nafa min bɛ ɲuman na o ye maa o maa n'i kɛra ɲuman kɛbaga ye wallahi ɲɛnamaya in kɔnɔ ala tɛ sɔn fiyewu i ka to i kamanaganko la sarakati ayi sarakatiw karisa hɔn subhanallah ni sɔmina ni i t'a dabila o de kɛ ala k'an ka kɛbaga ye an karamɔgɔ ni ne jɔra a kan ne b'a bɔ de k'an pɔsi langolo an bɛ don so kɔnɔ bizila arshil majid n b'a fɔ ala bɔn n ye n ka juru dɔ i la de mɔgɔ bɛ n ka juru la nin de bɛ ne ni setigi ala cɛ wa huwa yuklifuhu ila adafun kasira ala n y'a d'i ma n mɔgɔ bɛ n ta la inshallah a ma deli ka gan ne kɔ fiyewu ne ka taa sigi kɔlɔsi kan
ko ne yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ la ne kelen tɔgɔ la ko ne mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de la ne ka taa sigi ka n yɛrɛ sɛgɛn kɔlɔsi la n bɛ dɔn kan dɔ bɛ ne n'a cɛ n b'o fɔ a ye o kama adamaden fɛn min ye ɲumanya yɛrɛ nafa ye fɔlɔ e min b'a kɛ i bɛ k'a kɛ kun jumɛn kama mɔgɔw bɛ min fɔ ko tɛ ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko an ka ɲumanya kɛ sirran wa alaniya a kɛ dogo la a kɛ bange na ala ko a bɛɛ ye kelen morikɛ nin yɔrɔ in n ka babu tun bɛna se nin ma komi yɛrɛ kɔnɔ ka donya kɔnɔ an b'a mɛn dɔw da ko ka ɲumanya kɛ dogo la k'o de ye ɲuman ye bon an b'a ye fɛnɛ ka ɲumanya kɛ kɛnɛ kan fo k'a filmer ka bila réseau kan yali silamɛya diinɛ a bɛ mun fɔ o la de an bɛ ala fɔ ka ala barika da ka ɲumanya kɛ dogo la ani k'a kɛ bange na n y'o de f'i ye silamɛya kuma n'a fila bɛɛ kan ala ko a kɛ dogo la a kɛ bange na a k'a bɛɛ ye kelen ye ni ala bolo mais ɲumanya kɛ to dogo la ɲumanya kɛ to bange na a bɛ ka kɛ ni dusukun jumɛn ye dusukuntigi fɛ tɛgɛ min b'a di tɛgɛtigi fɛ a bɛ k'a di ni kun jumɛn ye a dibaga fɛ a n'a di yɔrɔ a n'a di kuma na ala mɔgɔ bɛ nin dɔrɔn de nin bɛ segin kira k'a di sa ma innama al-a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa o sɛ b'a yira k'a fɔ n bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye n ka soju la ani n bɛ n jɔ kɛnɛ kan k'a bɔ k'a di fo k'a bila k'a filmer o tɛ yɛrɛ yira ye yɛrɛ yira tɛ et puis ne b'a fɔ kabini bi ta ka ca kabini ne ye lahadari kalanni daminɛ ne ka kitabu fiqh kalanni daminɛ ne lahadari la a bɛ haramu fɛnw fɔ a bɛ na ni yɛrɛ jira ye n ko baco ye jɔnni jasilen de ye mais lahadaritigi min ye nin sɛbɛn a sɛbɛntɔ n'a kun ye ne ɲininka n ka hakilina na ne b'a fɔ a ye yɛrɛ jira yɔrɔ in a k'o bɔ a la haramuw cɛla yɛrɛ jiranci maa min bɛ hɛrɛ kɛ yɛrɛ jiranci bɛɛ tɛ dɛ maa min bɛ hɛrɛ kɛ ni yɛrɛ jiranciya ye an karamɔgɔ baraji yɛrɛ ka bɔ a la fiyewu a kana baraji sɔrɔ fiyewu a bɛ dɔ bila ka ɲumanya kɛ mun nana n'o ye yɛrɛ jiranciya de y'a se dɔw ma o fana ye dusu ta ka ɲumanya dɔ kɛ kosɛbɛ nin bɛ kuranɛ aya in tafsiru a y'a di dogo la ayiwa a y'a di bange na o tuma ni maa min y'a faamu de ne k'a di bange na o de ye n ka lafiya ye o tigi y'a di bange na o de y'a kɛ cogo ɲuman ye an karamɔgɔ k'i lafiya ni ala sɔnna cɛ bɔ dan ye yɛrɛ bɔ ye ne ye ɲumanya min kɛ dugu ma setigi ala b'a dɔn ne t'a hakɛ dɔn ni ne ka denmisɛnninw ko an k'a sɛbɛn n ko a ma dabɔ sɛbɛnni kama ko tariku don n ko ne ka tariku bɛɛ tɛ sɛbɛn mais mankan bonyɛnen ni karisa n'i y'a ye a bɛ kuma dɔw fɔ a yɛrɛ tɛ se k'a kɛ ne ko problème t'a la n ko denmisɛnninw ma b'i kɔfɛ an k'a kɛ k'a jira mais bizila arshil majid o don ka se bi ma ne yɛrɛ bɛ min di hali ne ka denbaya t'a kalama setigi ala b'a don dan t'a la fiyewu mais tuma dɔw ko dɔ bɛ kɛ de kalan de don ka i yɛrɛ kisi ka bɔ tɔgɔmali ma ala kira ko ten k'an kana yɛrɛ bila tɔgɔmali minɛn kɔnɔ sinon an bɛ tɔgɔma ayiwa alhamdulilayi pourquoi nin ye baro fɛrɛlen ye ni ala sɔnna a ma ni si sɔrɔla ni baro in tɔba de bɛ yen ni ala sɔnna ustaz e yɛrɛ bɛ welekan jumɛn de bila ka se silamɛw ma ka se adamadenw ma ɲumanya kan n bɛ ala fo ka ala barika da wele min bɛ n bolo silamɛya ko t'o ye kafiri ko t'o ye kerecɛn ko t'o ye o ye adamadenya de ko don an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma adamadenya la Ustaz ka nin kuma in a bɛ hakili jigin Umar bin Abdulaziz ka kuma la al-akbadul ja'i ahaqqu bi salaka min baytillahi al-haram ko biɲɛ bɛ fɛn minnu kɔnɔ olu ka kan ni sarakati ye ka tɛmɛ Alahu Taala ka so jɔli kan i y'a ye si ka foyi t'o kuma Ustaz si b'a fɔ ten ko ɲumanya bɛ si barika ɲumanya bɛ ɲumankɛla kɔ barika siɲɛ don Ustaz i bɛ se ka mun fɔ an ye halisa nin kuma fila in na o kuma an karamɔgɔ toujours kuma kelen de bɛ continuer dɔrɔn o ye an kana saliya ɲuman kɛli la jɛɲɔgɔn bɛ ne yɛrɛ fɛ c'est-à-dire adamaden b'o de f'i ye toujours n'i bɛ misaliya ta nin kɛra kira tile la nin kɛra damɔsɔn ninnu tile la o ye kuma wɛrɛ ye quoi o kuma n'i tigɛ n b'i yɛrɛ la wa
e bi tile dɔ de la mun kɛra tile la e yɛrɛ ye mun kɛri ɲɛna i bɛ se ka mun fɔ o kan a banna o de tiɲɛ an karamɔgɔ an ye mɔgɔw y'anw yɛrɛ jɛɲɔgɔnw na minnu ko an ka denmisɛnninw ma ko don tɛmɛna n'olu kun y'anw sɔrɔ u b'an fa mais an ka ɲumanya kama bi n'u ye mɔgɔ ye min ye hali anw tɔgɔ jugu fɔ olu b'a fa alhamdulillah ne ye n ka denmisɛnnin dɔ ye a nana nɔfɛ de ka kuranɛ ta o tɛ bɛɛ ye dɛ o don ni bi cɛ a bɛ san 5 san 4 bɔ a ko Baco kuranɛ filɛ nin ye ni ne farala mɔgɔ kan min bɛ fɛ k'i janfa walima k'i tɔgɔ tiɲɛ n y'a ɲini Ala fɛ o sigiyɔrɔ la Ala ka kuranɛ kɛ k'an to a la o sigiyɔrɔ la ɲumanya ɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma nin yɔrɔ in mɔgɔ bɛ n karamɔgɔw la an karamɔgɔw kɔngɔ ka gɛlɛn nin yɔrɔ in na dɛ anw ta ye de a y'a di Ala ma man kana lillahi kana lahu mais anw yɛrɛ ta tɛ sɔrɔ o tuma na anw karamɔgɔw anw de ka kan ka mɔgɔw kalan ɲumanya kɛli est-ce que a bɛ karamɔgɔw bolo ten wa a b'an bolo dɛ nin yɔrɔ bɛ jigin Seydi Sherif Usman Madani Haidara la ale ye karamɔgɔw karamɔgɔ ye ale de ye karamɔgɔw kalan ɲumanya kɛli la wallahi ne ni karamɔgɔ ka denmisɛnnin dɔ kumana a ka denmisɛnnin gɛlɛn dɔ a ko ne ma n'olu bɛ taama sira la a ko karamɔgɔ b'a bɔ a kun k'a di de f'a bɛ tila ka wari minɛ olu bolo k'a di ko yanni n ka se so wallahi ne ni karamɔgɔ ka denmisɛnnin gɛlɛn dɔ de kumana a bɛ ka nin kuma fɔ n ye c'est à dire karamɔgɔw anw de kan ka kɛ misali ye a b'an bolo a bɛ karamɔgɔ bɛɛ bolo a bɛ karamɔgɔ bɛɛ bolo ye mun ye dɔrɔmɛ 5 de bɛ e bolo karamɔgɔkɛ n'i ye 4 dun jɔda la i ka dɔrɔmɛ 1 di dɔrɔmɛ 10 de b'i bolo n'i ye 8 dun jɔda la i ka 2 in di c'est à dire f'an k'a faamu anw ni jahiliw tɛ kelen ye kalanbaa ni jahili n'i ko jahili a bɛ faamu cogo min mɔgɔw ye jahiliya kɛ kumajugu ye kunfin ni dɔnnibaa tɛ kelen ye o tuma na dɔnnibaa ye misaliya de ye i n'a fɔ Ala kira b'a fɔ anw ye cogo min al ulama'u عمناء الله على حلقهم وهم بهم زعيمون anw de ye homme de confiance ye dɔnnibaaw aw de ye homme de confiance ye Ala kira jɔyɔrɔ la ka ɲɛsin Ala ma o tuma ni ne kɛ e ma e k'a fɔ ne ma sisan Ustaz Baco e jawara k'a fɔ n ye ko n bɛ fɛ k'i kɛ ni n ka danaya mɔgɔ ye nin baarakɛyɔrɔ in na o y'a sɔrɔ e ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ de boli ne kan ko ne ka kan ka danaya fa o tuma ne bɛ se k'e janfan de ka bali i yɛrɛ la ɔ mais ni danaya tɛ yen i tɛna nin ye yɛrɛ bari janfan yɛrɛ bɛna danaya kɔfɛ ɔ mais Ala kira ko aw de ye Ala ka homme de confiance ye a ka jɔnw kan a ka jɔnw kan o kɔrɔ ye dɔnnibaaw aw de ye homme de confiance ye kunfinw kan Ala ka hakili ɲuman amina Allahu taala inshallah Ustaz nin ye baro fɛrɛlen ye ni Ala sɔnna ni si sɔrɔla baro in tɔ bɛ yen telela baaraw don waatila kow don tiɲɛ don ka sanga ni waati yɛrɛ dafa cogo ye tiɲɛ don folikan ani dugawu don ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka foli fɔlɔ TV Shirifila la ni Ala sɔnna ma maa minnu bɛ dɔnnikɛlaw wele ka karamɔgɔw wele k'a fɔ a ye na aw bɛ min dɔn a y'a fɔ dɔrɔmɛ ma ɲinɛ aw fɛ k'a sɔrɔ télé ka kan ka hakɛ min ta miniti 1 o 1 sariya dɔnna bɛɛ b'o dɔn ɔ mais dɔ de ka wele kɛ n'o de ye TV Shirifila ye ko a ye na aw ka dɔnni di adamadenw ma ka se ka hakilinaw dayɛlɛ setigiw ka se ka hinɛ sentaw na maa min b'o kɛ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ ma ɲini fɛ foli ka kan ka fɔlɔ o de la o tuma ni foli fɔlɔl'o la a bɛ fɔlɔ ko yɛrɛ daminɛ b'a la n'o de y'a sababu ɲuman ye i n'a fɔ daw sera a tɔgɔ ma baara daminɛw na cɛ min Baco yɛrɛ kɛlɛla kama ni kumakan kelen de ye a kɛra faso fɛ fasoden ka kan ka k'a fɛ o dama kama a kana kɛ silamɛya jɔyɔrɔ ko a kɛra farafinya ni adamadenya fɛ farafin ni adamadenyaw ka kan ka kɛ a fɛ o dama kama k'a kɛra adamadenya fɛ o la an b'a fɔ n'o de ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya kɛrɛnkɛrɛnya ma an b'a ka golokansigi fɔ Seydi Ahmed Tijani Haidara n'a balimatɔw ka foli kɛ Shirifila TV la ka foli k'a baarakɛlaw la an karamɔgɔ an bɛ foli kɛ e yɛrɛ la i ka cɛsiri ni ka timinandiya ni ka jija la ka foli kɛ anw yɛrɛ fɛ mɔgɔw la n'o de y'an ka délégation min sɔrɔ an nɔ ka sira taamacogo ɲuman k'o diya an na n'o de y'an ka kɔlɔsilikɛlaw ani a nɔfɛ mɔgɔ tɔw Ala ka hɛrɛ k'an ye Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama
أخرجنا به من كل ضيق وعما دخلنا به في ذل أمن وعصمة أتتنا به لله أسبع نعمة لحقنا به السبق من كل أمة ولولاه كان البعض يسبقه الكل زين القول إن حولت مدح محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمبادون أن يفعل يتقو منا كابني كرفين دمنا كفو نيجم كان كنكرني تلسير فلاسانفه كولي كسل للموما أنو كبروكه madola kala limu do bismillah tele sirfla jabala kono ina fawre ya tigo mina anga bi ma welele odi ankara mugo Ustazul Fadil Al Hussein Traoré nalebe wele ba Mariam ka bajo asigero benendo senu lafia buguma rawdal janna o jekuluba islamia tokola o karamugo bado anatumika baroke femi ka bi odi nyumanya ye annafa ajoro dinela mogoya kono abora ka walanda sanumandi amma ambi ayrefu ka wale nyimando ka tamanyonfu ka faye ayini doni min di amma abora doni min ala kana doni ba farkolo mi ya dama ala kana jini ka ken na faye nene au bela jelenye shukran lakum ala taala katanga kono.